ta danfara b'o fana ni tɔw ta cɛ bamananw taabolo ni kɔrɔbɔrɔw taabolo tɛ kelen ye bamananw taabolo ni filaw taabolo tɛ kelen ye ni y'a fɔra sa o karisa bɛ bamananya la o kɔrɔ ko i b'a la ka bamananya danbew n'a tabiyaw bɛɛ lajɛlen matarafa ko bolo t'i kɔnɔ fɛ mɛ a b'a so jɔ bolo t'i kɔnɔ fɛ mɛ a b'a ka so jɔ o ye tiɲɛ bila o ye fɛɛrɛ ye o ye fɛɛrɛ ye o bɛ fɛɛrɛ ko fɔ bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ don walasa ka i mago ɲɛ e n'i ka fɛɛrɛ don ne ni ka fɛɛrɛ don i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw laɲiniw ye kelen ye nka fɛɛrɛw tɛ kelen ye o bɛ di an bɛɛ ka laɲini ye misali k'an ka denbayaw mara ka ɲɛ ka denmisɛnninw lamɔ ka ɲɛ nka cogo dɔ la i bɛ taa sɔrɔ ni an bɛɛ ka fɛɛrɛ tɛ kelen ye i bɛ taa sɔrɔ e ka denmisɛnninw bɛ se ka koron cogo dɔ la ne ka denmisɛnninw tɛ se ka koron ten fɛɛrɛ min b'e bolo ni ne ko sisan n b'o fɛɛrɛ kɛ kuma dɔ ne ka du bɛ tiɲɛ kuma fɛɛrɛ dɔ fana bɛ ne bolo ne fana ko k'i b'o kɛ kuma dɔ la i ka du tɛ ɲɛ siga t'o la bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ don ka laɲiniw ye kelen ye hakilila bolo tɛ kɔnɔ fɛ nka a b'a ka so jɔ a hakililaw ye bɛɛ b'i ka fɛɛrɛ kɛ walasa k'i ka laɲini sabati ko sen tɛ s'a fɛ mɛ a bɛ bɔ a nɔ na awɔ sen tɛ s'a fɛ mɛ a bɛ bɔ a nɔ na nka a bɛ bɔ a nɔ la awɔ o fana y'a ka fɛɛrɛ de ye a kuma kɛ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ ni tɛmɛsira dɔ ni kɛcogo dɔ bɛ bɛɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya na i y'a faamu sa fana ta kɛcogo kɛrɛnkɛrɛnnen de y'o ye walasa a ka bɔ a nɔ la o tɛ n'i bɛ ko o ko min na i bɛ taa sɔrɔ ni kɛcogo dɔ bɛ yen nɔ o ti siraba sɔrɔ nka f'i ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sɔrɔ ni gɛlɛya bɛ yen nɔ walasa ka se ka bɔ i nɔ la kow ka se ka taa ɲɛ sendanya ye gɛlɛya de ye o ti tiɲɛ ni sen t'i kɔrɔ sisan i bɔ man di i nɔ la dɛ ni gɛlɛya b'i kan sisan n'i ma fɛɛrɛ jɔnjɔn fana ɲini walasa ka se ka fura sɔrɔ ko dɔw la a ti ɲɛ dɛ zana ɲɛ wusulen tɛ nin fɛn dɔ da a tɛ ka fɛɛrɛ dɔ de ɲini gɛlɛya bɛ yen de o bɛ de a bɛ ten de ni gɛlɛya bɛ yen i bɛ fɛɛrɛ de ɲini a bilen siga t'o la ayiwa bisimila ayiwa bi ntɛnɛn ye siga t'o la kalo tile 5 don desanburu kalo san kalo laban san 2022 sɔɔni an bɛ sɛnsɛn na san senna ka teli ka gɛrɛ san 2023 la o ye nasara ka sinon an ta an bɛ tile 11 na bi an bɛ kalo 5 la n'an y'a ta ladala la ladala kalo 5 na tile 11 na tile 11 na o tɛ wa kalo yɛrɛ tɔgɔ de i b'a fɛ ko dɔn wa ne ta tɔgɔ dɔn i b'a ɲini e de bamanan ne ye kɔrɔbɔrɔ de n t'o fɔ ye ne kɔni b'a dɔn an bɛ 5 na maintenant an b'a tile 11 na a tɔgɔ ne ye kɔrɔbɔrɔ n ta tɔgɔ dɔn ayi an fana delila ka fɔ ayi ne ye kɔrɔbɔrɔ n ta tɔgɔ ayi an delila ka fɛn dɔ fɔ ayi ne b'a dɔn dɛ mɛ n t'a fɔ ye de e de kan ka ɲini bamanan ye ayi ne ko an delila ka fɛn dɔ fɔ yan an ko k'i ka kalo 12 ye k'i k'u sɛbɛn ka jan maa leçon ta an kun b'a fɔ ten bon n'an bɔra n b'a sɛbɛn ka d'i ma voilà parce que san bɛ daminɛ ni jɔnminɛ de ye jɔnminɛ dɔnba ma kɔnɔ dɔnba donc i y'a mɛn a bɛ lasiri fɔlɔ lasiri filanan lasiri sabanan an bɔra doma de la an bɛ lasiri fɔlɔ la ne kɔni b'i bilasira de n t'a tɔ f'o ye ne kɔni b'i bila ne ye kɔrɔbɔrɔ n t'a dɔn n b'i bilasira de an bɔra doma kalo la an bɛ lasiri kalo de la o tile 11 ayiwa o tɛ a b'i bolo n'i bɔra i bɛ taa ɲini ne t'a tɔ f'o ye voilà ne kɔni b'i bilasira n ko an ta bɛ daminɛ ni jɔnminɛ kalo n'o bɔra dɔrɔn dɔnba ma kɔnɔ de bɛ d'a kan après dɔnba ni dɔnba tɛmɛna lasiri fɔlɔ lasiri filanan lasiri sabanan n ko an bɛ kalo 5 la donc e de kan ka t'o dɔn lasiri ne ko an bɛ kalo 5 na de an bɛ lasiri sabanan lasiri ayiwa voilà jate ni bolo i y'a faamu sisan an bɛ lasiri sabanan lasiri ayiwa bisimila o tile 11 voilà o tɛ a b'i bolo ok bisimila ni ala sɔnna an b'a jate minɛ n'an bɔra ayiwa an bɛ tɛgɛnɔ bila kɛ gafew la inchallah o tɛ o don ayiwa an taa ni gafew ye waati sɛgɛn ka tɛnɛ nɔfɛ l'essor ale ko di ale kumana a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko jibalan dɔ min ni a dilanna Goyi na Kayi mara la OMVS n'o ye Senegal ba bolo kan a sɛmɛntiyara k'a fɔ ko kuran fana bɛna di jamana 4 ma ni baara in ye sabula ko a bɛ se ka kuran min di o se fɔ mega waati 100
ani binani jatema jamana nani n'o ye Mali Laginɛ Sénégal ani Mauritanie u bɛɛ lajɛlen fanga ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ waasa ka se ka nin baara kurumukari sibiri tɛmɛnen ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mali finitigiw fasa dali ko a jira sa k'a fɔ ko Mohamed Buhari k'ale ka fasa jara ni tɔw bɛɛ lajɛlen ta ye. L'indépendant a mun sɛbɛn bi sɔgɔmada na a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Dr Sogɛli Kokala Mayiga ka baara daminɛli ko kura ye ko sɛmɛntiyara kunun ko jamana jamana ɲɛmɔgɔ fɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw olu ye lajɛrɛba kɛ u ye ɲini k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na nɔ Côte kɛlɛcɛ 43 minnu minɛnen don k'u ka labila ni janvier kalo tile fɔlɔ cɛ n'o tɛ ko gɛrɛndɛ dɔw bɛna segin an na. Bagabaga don wa? Ayiwa ninnu ka bagabaga ninnu abilaye an y'o fɔ yan nin ko in daminɛ ko nin ko in ka ɲɛɲini. Ayiwa gɛlɛya kana fara gɛlɛya kan. Ni tabila ta n'a ma bɛ sisi. An delila k'o fɔ kabini nin ko in daminɛ ko hakili ka nin ko in ɲɛnabɔ gɛlɛya dɔ kana fara dɔ kan. Ayiwa o bɛ de o don o k'a jateminɛ. Mali musaka ko sɛgɛsɛgɛli cakɛdaba ye a ka dantigɛli kɛ san 2022 n'o vérificateur général ye ko sefa wari miliyari 52 a jira sa k'a fɔ ko ma taa a taasira fɛ coronavirus bana kɛlɛli hukumu kɔnɔ a dandani. O ka kelen di yan dɔrɔn a banna. E ko kelen yan? A ka miliyari kelen dɔrɔn na mɛ n lafiya. Ne bɛ tilancɛ fɛ abilaye. Ayiwa d'accord. Tilancɛ dɔrɔn ne bɔ. Ayiwa tubarikala. O kɔfɛ sa min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ bamanciya waliw ni jatigɛ wale kɛlɛ hukumu kɔnɔna na o k'u ka daga dɔw dankari kɛra olu la Mali jamana kɔnɔna na o k'i b'a ye k'a fɔ ko bamanci 60 jate ani maramafɛn caman o k'olu kɔni minɛna u la min bɛ tali kɛ Mali finitigi 9 ni tora a ko la abilaye. Ala kɛ n'u la. Amina. Le républicain ale ko di? A ko CNDH Commission nationale des droits de l'homme k'olu y'a ɲini jamana marabagaw fɛ ka f'u ka sariya dɔ ta walasa ka se ka jɔnya wale kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna nɔ. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko conseil CNJ kɔnɔna n'o ye conseil national de la jeunesse ye o k'u ka ko ɲɛnabɔla n'o secrétaire général ye ko ale ye Bubakar Yaliku ye kunnafonidila don. O kɔfɛ sa ko afro baromètre mɔgɔw bɛ to ka jateminɛ mun kɛ an ka jamana kɔnɔ k'u tago 9 hukumu kɔnɔna na u bɔra kalama k'a fɔ ko jamanaden fanba b'a la ka surasi fanga senkɔrɔma don an ka jamana kɔnɔ. Le soir de Bamako ko Bamako wula ko bamanci 71 dankari kɛra olu la bagan fana 400 jateminɛ na Mali finitigiw fɛ. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ farafinna jamana ɲɛmɔgɔ k'u y'a wajibiya k'a fɔ Côte kɛlɛcɛw ka labila ka bɔ an ka jamana kɔnɔ maa 46 in min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ cɛfɔkabɛ minisiri ka ladiba dɔ ko a jira sa k'a fɔ ko maramafɛnw bɛ ale bolo min tali kɛ CDM mɔgɔw k'olu bɛ la ka a ko sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Goyina jibalanba in ko a koromukari la musaka min donna ko dafɛ Abilaye ko sefa wari miliyari 280 ani 4 jate ye Abilaye. Tubarikala. Ayiwa l'alternance a sɛmɛntiya k'a fɔ ko yɛlɛmaba minnu kan ka don an ka jamana maracogo la o siratigɛ kan k'i b'a ye k'a fɔ ko taabolo dɔw bɛ yen nɔ alternance mɔgɔw hakili la minnu kan ka ladiya mɔgɔw ye u kɛn bɛ ka u nɛ don olu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani fana hakilijagabɔw fana bɛ sen na walasa ji senuma sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo cogo min na jamana in kɔnɔ o baaraw fana bɛ sen na. Ani ko CEDEAO jamanaw ka banque min bɛ wele ko BIDC o ni BMS mɔgɔw ye bɛnkan dɔ tɛgɛnɔ bila kɛ sefa wari miliyari 15 jate k'u y'o dɔnɔ BMS ma. Le Malien fasoden Colonel Assimi Goïta y'a sɛmɛntiya Mali sɛgɛsɛgɛlikɛlaba ka dantigɛli sɛbɛn dili hukumu kɔnɔna na k'a fɔ fiɲɛ yira minnu ka baara la a kɛra sariya ko sira a kɛra kumɔngola yɛrɛ ye wo ko olu ka ɲaki sariya fɛ ko sariya tigilamɔgɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la baara ko sini ma sini kɛnɛ ma baara ko kan ka taa bolo jumɛn fɛ ko conseil économique social et culturel ɲɛmɔgɔba
Yakuba Katile ale bɛ Belgrade nin waati la lajɛrɛ dɔ hukumu kɔnɔ o taabolow kan ka sɛmɛntiya fana k'a fɔ ko min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ ɲɛgɛnw bɛ se ka jɔ cogo min na Bamako misiriba la o ko jamana ɲɛmɔgɔw ye baara ninnu jɔ ka sababu kɛ ko wari min b'a la ka don ko in dafɛ ko bɔyɔrɔ jɔnjɔn ma dɔn min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna na denmisɛnnin minnu bɛ kɛ finitigiw ye kɛlɛcɛw ye ko CNDS mɔgɔw y'a jira k'a fɔ olu jɔrɔlen don a ko la kosɛbɛ Goodluck Jonathan ni ale CEDEAO sɔrɔnadonba ye k'a sɛmɛntiya k'a fɔ baara minnu b'a la ka kɛ cɛmancɛ fanga lawaleli hukumu kɔnɔ ko bɛ wasa kɛ Mali kɔnɔ. Tubaarikala. Les Échos wili ale kɛlen don ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko Segu radio so min bɛ wele ko radio Foko o ni jɛkulu dɔw k'olu kɔni b'a la k'u wuli ka jɔ kɛ kosɛbɛ musow ka hakɛw lafasali hukumu kɔnɔ Ablaye Dan musow ka hakɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ kasiki n'o ye motobolifugula donni ko ye ko an bɛ yɔrɔ jumɛn a ko siratigɛ la an tɛ yɔrɔ si ko a tɛ yɔrɔ si yan ayi parce que ko jagoya tɛ tuguni an tɛ yɔrɔ si an b'a nɔ kɔrɔ la hali ni jagoya tɛ hakili la mɔgɔw kan ka i janto yɛrɛ la mɔgɔw kan k'i janto yɛrɛ la ko in na sabula ni maa tɛ ala deli la kasara kuma dɔ i fana k'i yɛrɛ lakana dɔɔni ka kɔn kasara ɲɛ siga t'o la an b'a kuncɛ ni challenger ye ale kɛlen don ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko kalanko bɛ lengelanga la kosɛbɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw ta la ka wulikajɔ jɔnjɔn foyi kɛ min bɛ se kɛ sababu ye ka gɛlɛya in wuli ka bɔ yen nɔ min tali kɛ mɔgɔ minnu dɔw bɛ yen nɔ jateminɛ k'a fɔ k'u bɛ denmisɛnninw jago ko tɛgɛ dara a dɔw kan brigade de merci fɛ ka denmisɛn jago ala kan kisi o la o tɛ ɲuman ye ka denmisɛn jago o tɛ ɲuman ye dɛ ayiwa ala ka ɲuman d'a ma Bamako banbaɲare Bamako a bɛ tiɲɛna an sigilen ɲɛna o kɔni Abubakar a sigira Bamako a sigira a ɲɛna et puis gɛlɛya bɛɛ kɛra an ɲɛna gɛlɛya bɛɛ daminɛ n'aw ɲɛna san min na an bɛ bɔ Tɔnbukutu ka na Bamako an bɔra Segu ka na Bamako 200 Segu bilahi ka bɔ Segu ka na Bamako 200 sisan 1000 Bakari ɲininka n t'a dɔn bi dɛ ka yɛrɛ sisan kɛra 1000 ka bɔ Bamako ka bɔ Segu ka na Bamako 200 bi 1000 siɲɛ 5 i k'a lajɛ dɛ fɛn n'u ma fara janya kan ou bien dɔw farala janya kan Bakari ɲininka o la a y'a sɔrɔ bandiya ni kɛwale jugu min bɛ kɛ bi o tun tɛ Bamako i bɛ mɛn Bamako k'a fɔ y'a ye mɔgɔ de ye mɔgɔ faga i bɛ mɛn n'a y'a mɛn a bɛ kɛ tariku bɛɛ bɛ kamana gan et puis n'a kɛra fana u b'a fɔ yɛrɛ n tɛ maliyɛn ye ko nin ye dunan ye mais sisan maliyɛn yɛrɛ de bɛ maliyɛn fa maliyɛn yɛrɛ de bɛ maliyɛn fa o ka nɔgɔn n'a bɛɛ de ye sisan n ko ka nɔgɔn mɔgɔw bolo n'a bɛɛ de ye sisan k'a sɔrɔ Ablaye mɔgɔya tiɲɛna maliyɛn yɛrɛ de bɛ maliyɛn fa sisan tiɲɛna fɔlɔ ni bɛ bɔ ba kɔfɛ a y'a sɔrɔ pɔn kelen de bɛ yen ni ne ye jɔlen dɔ n b'i ta hali n tɛ siran hali n tɛ jɔrɔ sisan hali n b'i dɔn n bɛ siran n bɛ jɔrɔ k'i ta k'a ka ba tigɛ n'i ye moto la n bɛ siran parce que n t'a dɔn n'i bɛna mun kɛ n na o ye tiɲɛ parce que dɔw bɔnɛn'u ka bolifɛnw na ten dɔw bɔnɛn'u yɛrɛ dɔw ni kɛnɛ karabara o cogo ninnu na ka hinɛ mɔgɔ la dɔrɔn k'a ta o kɛra kasara ye tellement que mɔgɔya tun bɛ danaya tun bɛ yen n bɛna kuma kelen de fɔ ye bi Bakari tulo b'a la Zanama bɛ n'o ye danaya tun bɛ yen anw bɛ bɔ Tɔnbukutu anw n'an bɛnkɛ arrivé payé Mali ko mɛn dɛ arrivé payé Mali ko mɛn ka don mobili la i b'a fɔ ni sera n bɛnkɛ Bakari la a bɛ wari di u bɛ n ta u bɛ na ne ye ni sera gare la fana n bɛnkɛ saki bila n bɛ taa Bakari fɛ Bakari bɛ wari di yan n bɛ na n bɛnkɛ saki ta n bɛ taa o ta ban yan jɔnni b'o kɛ bi arrivé payé ayi i don dɔ ye mo wari saratɔ ye fɔlɔ ni i wari t'i kunna i bɛ jigin i tɛ dɔ yɛrɛ ayiwa arrivé payé et puis chauffeur yɛrɛ b'i balo n'a bɛ dumuni kɛ a bɛ dumuni d'i ma parce que i nana arrivé payé la chauffeur yɛrɛ n'u jiginna dɔrɔn chauffeur b'a fɔ après a ye taa dumuni di karisa ma bon o hadamadenya o bɛ tununa na sisan hadamadenya kɔni tununa a tiɲɛna ko kɔni an yɛrɛ bɛ nin ka kɛ kɔnɔ tɛ wara tɛ o ye parce que an tɛ k'an yɛrɛ sugu dɔn bilen ne delila k'a fɔ yan ko ni an samana tubabuw nɔfɛ
olu ka kɛwale n'u jogo an tɛn'o sɔrɔ an ta taara k'an dan a ma kɛ kara y'an bolo wa Duruni n'an bɛ bɔ Sanfili ka taa Jelibugu la Duruni tun ye 11 de ye sotrama 11 mugan de bɛ d'an ma an b'a fila ka kɛ 10 Gana an b'a fɔ apprenti ye 10 de b'an bolo ko a ye don 10 de b'an bolo i bɛ don mais sisan kɔni ye Kanbɛ a ka ɲi an ka to tan Kanbɛ Ala ka dɔwɛrɛ yira